N bɛ n ka fanga tila fila ye, tilancɛ kelen bɛ d'i ma. N denmuso bɛ yan, n b'o d'i ma. N'i ma adamaden lanata, a tɛ sɛbɛ kɛ. O de kosɔn kɛlɛ gumasi n'o bɛ kɛ, kɛlɛ gumasi sini ye kɛlɛ ye, su in na cɛfarinw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma bɛɛ b'i danna tigɛ, bɛɛ b'i dan tigɛ. Ne b'a sini, ne b'a kɛ tan, sini ne b'a kɛ tan, sini ne kɔni ni karisa ɲɛ, walahi ne b'a faga sini. Ɛɛ, nin ye nin lasigi tuma min, ayiwa, bɛɛ y'a nata, i ka se k'a faga, i ka fanga tila sɔrɔ, i ka denmuso sɔrɔ. Masa a ma dan o ma, a ko Ala ka na o ɲuman ma, n'o ye Samuweli ye, k'a k'a filɛ ka maa min ka kan ka nin faga a ka jama la, k'a k'o tigilama taamasiyɛn fɔ a ye, a k'a dɔn. O yɔrɔ bɛɛ, ɲauma y'i dama kasi Ala la kɔrɔ. Malikaw nana misi gere falen tulu la, u nan'o d'a ma, misi gere falen tulu la. A ma fɔ Nabilayi Sulemani ko ko jɛni bɛ se ka Ala deli ale ye ka Balikisa ka nɛgɛli na? A ma f'i ye, a ma f'i ye ko Asu bun Barikiya ko k'ale b'a kɛ? Ne de y'o fɔ wa? Ala kɛra de y'a fɔ, jɛni y'a fɔ? Ala n y'o de fɔ aw ye don o ɛɛ misi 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 ko la. Ɛɛ, misi bɛɛ bɛ kɛ se ka kɛ saraka ye, n'o tɛ n'i ka saraka dɔnna min kɔ, kilayɔrɔ de bɛ f'i ye, i b'o ɲini. O tɛ musirikuya ye, o tɛ bidiya ye. I b'o de ɲini, i b'o ɲini, o tɛ foyi tiɲɛ. N'a fɔra k'i ka finman ɲini, i b'o ɲini, o tɛ foyi tiɲɛ i ka limaniya la. Sano a banna. O don sisan a falen bɛ tulu la, a ye cɛfarinw wuli k'u jɔ. N'a y'a kɛ min kun na, sariti ye ne maa min bɛ se ka kɛlɛ kɛ, ni tulu kɛl'i kun na, tulu tɛ, a tɛ jigin. N ko n ko laada la ɛ o de ye, o de tɔgɔ ye ko mujiza. Maa se ka fɛn min kɛ, o ka kɛ, mujiza kɔrɔ de y'o ye. O yɔrɔ bɛɛ, u dalen bɛ cɛfarinba min na, fo yɛrɛ bɛ di sisan ka na, o y'a kɛ u kun na, a jiginna fo sen dabara kan. Ko e finikolon nana ko tulu cɛ dɔ b'i kun na, e ka t'i jɔ yan fɛ. U y'a kɛ bɛɛ kun na kelen kelen, fa tulu ni vitesse de bɛ jigin fo na se Dawuda ma. A yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn ale ɲin b'a la. U y'a wele k'a kana ten. A nana i jɔ min kɛ, y'a kɛlɛ fɛn kɛ ni fanga ye. Kɛlɛ ye plan de ye, kɛlɛ ye plan de ye. A nana se min kɛ, o ye tulu dɔ kɛ kunkolo la, o jɔlen don, dɔ fara a kan, a jɔlen don. O y'a to bara yɛrɛ bɛ kun tulu jɔlen don la. O y'a cɛ ko ko o ko o ko Palu ta ma k'i bɛ cɛ min ɲini, k'i ka cɛ filɛ nin ye, i bɛ cɛ min ɲini, k'a filɛ nin ye. A y'a sɔrɔ mun b'a bolo? Ntan fɛrɛkɛ de b'a bolo, ntan fɛrɛkɛ, ntan fɛrɛkɛ. Anw anw tun bɛ anw bolo kɔnɔgɛnnan don, mana bɛlɛ tɛ dɛ, a jɔlama dɔ, i bɛ a ka jan, i bɛ gɔngɔrɔ da yan, i b'a munumunu. N'i y'a munumunu, i bɛ kunkolo fili, n'i y'o bila, gɔngɔrɔ bɛ taa. I ye fɛn minnu tɛ ka di nin don, Dawuda tɛ ka da la fo ka s'a dan na. A bɛ sonsan faga n'a ye, a bɛ ntuganiw, a b'u faga n'a ye, a bɛ siraniw k'u ci n'a ye. Bon, a tɛmɛtɔ, a tɛmɛtɔ, farakurun saba na tɛmɛ o la. Kelen ko ko ne ta, ne ye Haruna ka fɛn ye, farakurun ye. Kelen ko ko ne ta, ko ne ye Musa ta ye. Kelen ko i ka ne ta, i bɛ taa i yɛrɛ ka bɛlɛkisɛ min bɛ ne bɛ jalo ta faga n'a ye, o ye ne ye. A y'o bɛlɛkisɛ saba ta k'u bila a ka bɔrɛ kɔnɔ, gɔngɔrɔ bɔrɛ kɔnɔ. Olu fila, o saba nɔrɔ ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye. Bon, o don ɲɔgɔn suɲɛ tɛ kɛlɛ la, ɲɔgɔn suɲɛ tɛ yen. Sɛrɛ b'i dɔ ta, sɛrɛ b'i dɔ ta. cɛfarin kelen min dalen b'a ye i bɛ bɔ. Min dalen b'a yɛrɛ la i bɛ bɔ. Jaluta dalen b'a yɛrɛ la. Misɛnmanin dɔw bɔra fɔlɔ. Ka Ala y'olu bɛɛ di silamɛ ma, o y'u faga. O kɔfɛ Jaluta yɛrɛ bɔra ka n'i jɔ. A ko ni maa bɛ yen silamɛw la, a ye na, i ba ye su wolo. A jɔlen bɛ Nabila Dawuda bɔra, a denmisɛnma bɔra, a kamalenlama, n'i y'a ye i b'a fɛ a kɛ k'i ta ye. A y'a tamatɔ ye ka na ko ayiwa, ko cɛfarin jumɛn y'i ci ka na ci fɔ n ye? A ko cɛfarin man ci dɛ, ne yɛrɛ de bɔlen bɛ fagali kama. A ko e ka bɔ ne fagali kama? E ka bɔ ne fagali kama? Baasi tɛ. A ko n kɔnɔ. A y'a sɔrɔ tama b'a bolo, tama naani b'a bolo. Tama n'a y'a ka tama minɛ kɛ, n'a y'i kelen, n'a y'i bon, tama t'i jɛ. Masa n'a y'a sɔrɔ selijini bɛ tama min jɛngɛ ka bɔ yen, ale ye tama fɔlɔ fili Dawuda ma, o nana tɛmɛ Dawuda kɛrɛfɛ ka na bin Dawuda kɛrɛfɛ. A jɔlen bɛ, a ye filanan fili, o binna, a ye sabanan fili, o binna, naaninan filila, o binna. Dawuda ko baasi tɛ, e y'i ta kɛ, e tila kuma i dɔn ne yɛrɛ kan n ta n bɛ fɛn min fili ma, an k'o lajɛ fɔlɔ, sanni an ka npanw ta ɲɔgɔn fɛ. Ba bilenlen b'a den ka sa, a ye dafɛrɛkɛ in, a y'a munumunu, a ko a ko i kunkolo kɔrɔta ka sanfɛla lajɛ, n'i y'i kunkolo kɔrɔta, a ɲɛ bɛ dugawu munumunu la, a ko ninnu nalen b'i su kama. Dɔw b'a munumunu, ale yɛrɛ kunkolo bɛ ka munumunu a nɔfɛ, a bɛ k'a munumunu, ni kunkolo bɛ ka munumunu a nɔfɛ. N'a ko bisimila, a y'a fili min kɛ, a kɛra komi n'i ye fusée ci. A nana jɔlen da ka fɛn nɛgɛfugula b'a kun na, a ye nɛgɛfugula sɔrɔ ka kunkolo sɔrɔ ka kunkolo sɛbɛ tɛmɛ ka taa tɔn na, nɛgɛfugula min bɛ yen k'o tɛmɛ ka taa bɔ ka taa maa 30 faga kɔfɛ. Maa 30. Ale bin yɔrɔ min, dɔw de boliba la ka na yɔrɔ bɛɛ, a yɛrɛ ka ban, dɔw de y'o de ta. Kafiriki ka ban, a y'o ta k'i ligiligi n'a ye, n'a y'a jigin a kan ka pan, a y'a kunkolo cɛ dɔn k'a tulo sɔgɔ sa ka juru don a la, k'a ka sokɛ minɛ k'o fo fo a nɔfɛ ka na se Taluta sigilen ma. A ko i ka fɛn filɛ. Kabini kɛlɛ ɲɛmɔgɔ fagara dɔrɔn, to donna, ji donna kafiru ka to na, o bɛɛ kuntigi dalen b'ale dɔ kan, o y'i kɛ ɲɔgɔn na. U bɛ k'u faga fan bɛɛ fɛ, ka faga caman faga ka segin ka na. O seginnen ka na sa, ni Taluta ka fɛn b'a bolo, npan o talen b'a bolo, masakɛ sigilen bɛ, komi masakɛ y'u kɔ so kɔnɔ ka taa sigiyɔrɔw labɛn, dugu bɛɛ bɔra ka kunbɛnni kɛ ka kɛlɛdenw kunbɛn. A taamana ka na masakɛ la, ka na npan d'a ɲɛ kɔrɔ. Masakɛ y'a minɛ i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ k'a sigi a kɛrɛfɛ, ka diɲɛ kɛ seere ye ko n ka masaya tila fila ye, tila kelen de da o de ma, n denmuso ka karisa bɛ yen, n y'o d'a ma. Ale sara, denmuso in bɛ diɲɛ ta kɛ, denmuso ni muso y'o ye, fanga bɛ di Ala Nabila Dawuda ma, a kɛra kira ye fɛnɛ ka fara o kan, ka kɛ masakɛ ye, ka kɛ kira ye, a fɔlɔla ale de la. Parce que a denw y'o cɛ dɔ, n'o ye Sulemani ye, Ala m'an bɛnna sababa ma. O de kosɔn Ala ko ni dugukolo, an kɔni ne ni Badulayi ni Bajan Sila, anw kɔni ye dɔ ye n'u ɲadara yan, n'Ala y'olu furan ka bɔ yen ka dɔ wɛrɛ k'o kɔ. Aa n ka cɛ, tubabuw yadara yan, olu o bali ka bɔ yen, tubabu bali yɛrɛ ka bɔ yen, dɔ fɔra a kɔ, ayiwa burun kɔrɔ kɔ, olu m'a kɛ k'a ɲa. Silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ k'a fɔ den min sigilen la k'o kongo, olu bali yɛrɛ ka bɔ yen. Fatiha ni sigilen, ne tɛ mikoro dilanla ye, o tigiw ɲini k'o f'u ye. I bɛ k'i ka bakiliya fɔ dɛ. E de tɛ e tɛ e tɛ Mɔdu Wage ka ka fɛn in tɛ e ye k'a d'i ma yan. ولولا دفاع الله الناس بعدهم ببعد لفسدت الارض. الله اكبر. ولكن الله ما الله تعالى ذو فضل على دير سوان للعالمين دمدمنا تلقى تلقى مين في يمين إن على كوكوي نتلوها أو ما تبو كيسا كلامك عليك يا محمد ما أما كلمة نتشي وإنك إتابع محمد ابن مرسلين يكرهوا تلقى تلقى مين فيه الرسل إن يكرهوا يسا بدلنا بعدهم أي موسى مين فيه أي داود من فيه أي شمويل من فيه من بيكروي بدلنا بعدهم أو مسيكرين دفايا لا بعدين دوكالي مقام شامني منهم من ما بكر نونا سلم الله ولكم من وتكلماتكم موسى شو ورفع بعدهم على يدو كراو دكرتا درجات درجة منكم محمد صلى الله عليه وسلم ألف كراب أقول لك وتابع إنه يبعد فرنا لدي أكم منتون قفص منتون بي موجزة شامان دي راما كلا كم منتون قفص منتون بي وشوفنا موجزة شامان دي راما وآتينا عيسى هم سيدنا بالله عيسى ابن مريم من مريم الدنيا البينات أن يسد اللجلون وأيدناه أو يمس عيسى سبنديا بروح القدس لسنة كنية ولو شاء الله ناكني على الجا ما قتل الذين ما كنا يوفا من بعدهم عيسى تبنم من بعد كلا نون تبنمغو من بعد ما فين تبنمغو جاءتهم البينات اللجلون لم ولكن نسا اختلفوا ما فرن يوم كلنا لك الجنيه فمنهم من ما بين مولى انه يكرهون فموي والليمانية وتبتراك الليمانية كان ومنهم من ما بكرهون فمولا ما من كافر يرى ولو شاء الله ومن نصر وكافر يأتون بالله تتمنهم ولو شاء الله لا كن على الجا ما اقتتلوا والله يكرهون فمو كنا كلا ولكن الله الله تعالى يفعل ما لا بفعل ولي ما يفهم الله الناس حبيب بسبب ما أسأل بسول أبوك أرمان بلا سبب ما الناس حبيب ولا بمر لما مشروما يا أيها الذين يا أمهم ما من الإيمان يرى أو كسرق أبو نفل الله رزقناكم هم سيأو قلبي نفل منا أي جابك كون يأتي يوم يوم دون لنية لا بيع بابوليسة فيه دون منا ولا قلة سرية دون منا ولا شفاعة سندون دون منا والكافرون كافرون ولتكتكي الظالمون الغير كنت الموي الله ونقام لا إله مشمك إلا هو الله تعالى الحي الذي مسنين مي القيوم الذي دول منا كدام ما كنت للي لا تأخذه سنة جمون دارمنا ولا نوم نمتامنا له ما لم بلا جيلين على تهي السماوات لم نسمو لهم لالا أي على تهي لم بدو ما كلهم لالا من ذا الذي يجندو لو سياسة دنيا على يرو إلا إذنه فنا كلامي على كجه دوبن انت أقوله على كمان ليش وين إلا بإذنه إلا بإذن على ينوكو على أفاين سورة الجن كنو وعالم الغيب ولا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسوله إلا مثلنا أقول هذا بكود قولنا هذا ما شيء كود قولنا فهم غومي لا يرجعنا نوي أتما جرنا على كلا تاي أجرني كلا تاي كلا مندون مندون أفكارهم نقول رضي الله عنهم ورضوا عنه لا فرض إلا من ارتضى يبوه ولو في مسجد كرتان جاي كرتان جاي كرتان يرى الناس وكي كرتان وتفصل يرى كرتان شنو لا ترى يدا كلام جرى ما ها إذا ولا لا ترى أدل ما كبيتا سنة وين بيسرو إبيتا إبيني إبيتا Don la sala halo bɔra mɔsi den dɔ tun b'an fɛ yan. A ko karisa kana taa sugu dɔ bi dɛ. K'a kana taa sugu dɔ bi dɛ. Ale sigilen bɛ ale ɲinɛ dɔ na ko ka taa bilasira ka bila fɛn na sa. Dabadani na la dɔ ka yɔrɔ in na. A y'a sɔrɔ o de ye dabadani ye sugu caman tɛ yen. O n'a don bitigi kɔnɔ jɔnniw bɛ yen u bɛ jɔnniw feere u bɛ k'o lajɛ ko dɔ ye jɔnni suɲɛ. O sira minnu bɛ yen k'olu o man n'u ye k'u minɛ u taara ni cɛ a ye kalo wɔɔrɔ de ye kaso la. A ma min a ma bɔ. Ala jɔn k'o dege kana taa nin kɛ. Kana taa sugu dɔ ala kira b'a kɛ. Ko jɔn ala ka jɔn jɔnnamaw bɛ o b'a kɛ. Moto y'i bin a bɛ ten de. Allahu akbar. Ya'lamu ma Ala bɛ fɛn dɔn. Bayna aydihim. Fɛn min bɛ dafɛnw ɲɛ kuntilenna la. A bɛ fɛn dɔn. Fɛn min b'u kɔfɛ. Wala yuhituna. Dafɛnw tɛ lamɛlikɛli kɛ. Ni foyi den kelen ye. Kabini Ala ka dɔnniya fɛnw na. Illa bima ko n'a kɛra fɛn min ye. N'a ye Ala ja k'u ladɔnniya min na. Wasi'a kursiyyuhu. Ala ka kurusi yiriwa tɛmɛnen bɛ. Samawati. Sankolo wolonwula kan. Wal arda. A yiriwa tɛmɛ dugumakolo wolonwula kan. Wala ya'uduhu. Wa hifdhuhuma. Sankolo wolonwula fila ani dugumakolo wolonwula fila tangani. La ya'uduhu la tɔɔrɔ. Ala alali walde masakɔrɔ talen ye. Masaba do. Bon. Nin de ye ayatul kursi ye. Ayatul kursi. Hadisa caman nana min bɛ aya in fusantiya fɔ. Maa tɛ se k'a bɛɛ kɛ. An tɛ se k'a bɛɛ fɔ aw ye min kɔni bɛ fɔ aw ye. Donc an y'a fɔ ko n'i bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ nka i k'i sara Ala la i ka tila i k'i tanga ɲini a fɛ n'i b'a fɛ ka taa dugu kɔnɔ n'i jɔ i ka bulon kɔnɔ i bɛ ayatul kursi kalan i ka bulon kɔnɔ donc Ala ne ayatul kursi in kalan e k'a kɛ ne tangana ye i ka ne asiri n'a ye n ka taa ka n'i bɔra o y'i assurance kɔnɔ. I gɛlɛ ka to wala k'a fɔ dɔw bɛ taa wari minɛ ka na di somɔgɔw ma i salen kɔ foyi k'i sɔrɔ. An ka diɲɛ assuré i bɛ assuré ne fa dalen bɛ i bɛ sa fɛnɛ u t'a la a wari bɛrɛ di. Nka n'i yɛrɛ bɛ nin kɔnɔ a y'a lamɛn bɛɛ cɛ ni muso bɛɛ n'i bɛ bɔ i ka so dɔrɔn i b'i sara Ala la i ka arakan fila seli ni wagati dancɛ wagati don dancɛ wagati bɛ daminɛ. Sisan kabini 7 heures mana se wadiwa seli wagati sera ni 7 heures o b'a sɔrɔ tile sera i bɛ ka wadiwa seli walima n'i bɔtɔ don o la arakan fila seli ni arakan fila seli i mana tila i sigi nɔ la i bɛ fatiha kala siɲɛ fila k'a ɲini Ala fɛ a k'i sɔn i bɛna bɔ i bɛna na bulon kɔnɔ i b'i jɔ i b'a kɛ kursi kala i ka bulon kɔnɔ inna wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim i b'a mun i ɲɛ la i bɛ bɔ i bɛ taa i ɲuman bɛ taa i bɛ tanga i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ segin ka na. Don o don ni hakili ma bɔ. Don o don ni hakili ma bɔ. I bɛ so kɔnɔ o dɔgɔnin b'a d'i ma o. Mun ko bɔra kɛmɛ kɔni ye nin ye fɛn ye min lakodɔnnen don Ala jɔn bolo. Allahu akbar. Ayi kuma ma bɔ. I tɛ fɔlɔ. Awɔ. N'i bɛna i den ka so ka sunɔgɔ i bɛ ayatul kursi kalan i yɛrɛ i ka sokɔnɔna du min b'i kɛrɛfɛ i ka sokɔnɔmɔgɔ bɛ i b'a bɛ don a kɔnɔ n'i y'o don a kɔnɔ o bɛɛ kisilen y'o ye bɔn a y'o faamuya la min bɛ du min gunnen b'i la o fana bɛ kisi du min gunnen b'i la o bɛ kisi n'a ye. Wa huwa al-aliyu. Ko n'i y'a jate a bɛ bɛn Abdulayi Mahamudu jate ma, a bɛ bɛn 158 ma. O la aliyu dɔrɔn. Wa huwa al-aliyu, o bɛ fana ye bɛn o ma. I b'a dari kursi kɛ 158 na. I b'a jate la. I bɛ tila ka Abdulayi Mahamudu fana to o fana hakɛ la. Ni maa min n'i ka balo hami b'i la, i ka balo n'a hami b'i la, i bɛ ayatul kursi kala 158. Amla Mahamudu yɛrɛ, i b'o kɛ 158. N'i tilar'o la, i b'a ɲini Ala fɛ, i ka balo Ala k'a nɔgɔya i ye. N'o kɛra i tɛ dɛsɛ i ka balo la fiyewu. Ala Ala tɔgɔ duuru fɛnɛ. Allahu Alhayyu Ayyu Qayyum Aliyu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aliyyul azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum al-aliyyul azim. Awɔ, a banna. Ni kɔnɔdimi gɛlɛn ye mɔgɔ min na, i b'a dari kursi tigɛ komi an delila k'a fɔ, i b'a tigɛ k'a i b'a tigɛ fo ɲɔgɔn na. Allah b'a fɔ alif lam lam hay, lam alif lam alif lam alif hay, i b'a bɛɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a y'a tigɛ siɲɛ 7, i bɛ ngunjɛ ɲini k'o k'a nasi la, i bɛ ngunjɛ foroki k'o k'a la. A tilama bɛ to k'a min, n'a bɛ to k'a min dɔrɔn a bɛ kɛnɛya. O ayatul kursi mimu 17 de b'a kɔnɔ. O b'a sɔrɔ siɲɛ 7. 7 ye ko a mimu bɛ kɔnɔ bonya. Ka i tila k'i ka mɔgɔ fɛn min ɲini k'o don o kɔnɔ. I bɛ ko n'o nasi ye, i bɛ su kɛ i bɛ arakan tan seli. Arakan kelen o kelen i bɛ ayatul kursi siɲɛ 17 k'a la. O bɛ taa bɛn jate ma n'a 170 ma. Awɔ, n'i y'o kɛ, n'i ye min y'a la, i yɛrɛ b'a dɔn ko o de y'i ka fatugu y'i bolo. Ala k'a nɔgɔya n'a ye. Awɔ, ne y'o de fɔ dɛ, sɛlɛbagatɔ kɔni niyɔrɔ tɛ yen. Sɛlɛbagatɔ niyɔrɔ tɛ Ala yɔrɔ. Allahu akbar. La ikraha Karabali tɛ diinɛ donni na. Qad tabayyana ar-rushdu Baasi kanan sira bangena min al-ghayy ka bɔ filibagatɔya la. Faman Mɔgɔ o mɔgɔ yakfur n'i kafiriyara, bit-taghuti ni sɛtanɛ ye, wa yu'min n'i limaniyara billahi ni Alahu taala ye, faqad istamsaka baasi o tigilama ye minɛni kɛ bil-'urwati ni barajuru ye min fugari bɛ k'a mɔ la infisama tigɛli tɛ la jurukisɛ min na n'o ye kɔrɔlɔnjuru ye. Wallahu Allahu taala sami'un ala ye mɛnni masa ye, alimun dɔnni masa ni jɔn ka lahalaw ye. Allahu Ala waliyul ladina, ala ye maaw dɛmɛbaga ye. amanu Maa minnu limaniyara. yukhrijuhum Wale sara. Dɔ fɔ an ye, an dalen b'o o de y'i ka yɔrɔ ye. Wawu wawu 16 b'a kɔnɔ. Ani an bolo minnu bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. N'i ko ka mɔgɔ karaba, awɔ, ko mɛ bɛ t'o kɛ e bakilikɛ in karaba cogo min, i b'a sɛbɛn siɲɛ 16. Bari wɔɔrɔ ta, i b'o wawu o kɔnɔ bonya ka i tɔgɔ sɛbɛn, i yɛrɛ tɔgɔ wa, a tigi tɔgɔ wa, e min bɛ mɔgɔ ɲini i b'i tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ kɔnɔ. A tɔ 15, i bɛna taa maa min karabali ɲini, I b'o tɔgɔ sɔrɔ a tɔ kɔnɔ Ayatul Kursi k'a siɲɛ 16 ka sigiyɔrɔma 16 i ka taa. Wa aleykum salaam. Allahu akbar. Ayatul Kursi 16,000 de b'a kɔnɔ. I b'a sɔrɔ siɲɛ 16, 16 bɛ waawu fɔlɔ i b'o bonya k'i tɛgɛ don o kɔnɔ. A waawu tɔw i b'olu bonya i bɛ taa min kama i b'a i tɔgɔ don o kɔnɔ. N'i y'o kɛ i bɛ o sɛbɛn bila i bolo i bɛ seli. I b'a Ayatul Kursi kalan siɲɛ 16, siɲɛ tan sigiyɔrɔma 16. N'i y'o kɛ dɔrɔn k'a tigilamaa ɲini Ala b'a kariba i ye. Hali ni ko k'a b'a ni d'i ma k'a b'a ni d'i ma. Allahu akbar. Allahu kamanagan masa waliyu ladina ale de ye maaw dɛmɛbaga ye. Amanu maa minnu limaniyara yukhrijuhum Ala b'olu bɔ mina zulumati kafiriya dibifinw na ka taa limaniya nɔɔrɔ ma. Maa minnu n'olu kafiriyara olu dɛmɛbaaw ataawu ni sɛdanaw ye sɛdanaw b'olu labɔ mina nɔɔrɔ limaniya nɔɔrɔ kɔnɔ ka taa kafiriya ni jahiliya dibifin ma. Olu jamakulu olu ye jahanama ye olu tigitigi olu minnu don fiha jahanama kɔnɔ wa yali ma filɛli kɛ wa ilal ka taa maa ni ma Ibrahima maa min nabila Ibrahima sɔsɔli ɲɔgɔnya Ibrahima ma la a ma nabila Ibrahima sɔsɔ dɔwɛrɛ kosɔn ko fo Ala ye masaya d'ale ma mun kosɔn i bɛ waati min nabila Ibrahima ko a ko nabila Ibrahima a ko e bɛ ka anw wele ka taa i ka Ala min ma i ka Ala ye jumɛn ye? Ala nabila Ibrahima ko ne ma ale de ye masa ye o ye ale de bɛ maa ɲɛnɛmaya a bɛ mɔgɔ fɔ a bɛ ni di dɛ k'i ɲɛnɛmaya a bɛ ni sama ka bɔ i la k'i faga. Dangaden ko ko ne yɛrɛ o ye ne yɛrɛ bɛ maa ɲɛnɛmaya ne bɛ maa faga. O yɔrɔ a ye kasolamɔgɔ fila wele minnu tun man ka faga fɔlɔ ko kɔnɔna mɔgɔw aw kɛlen ma ko taa e bilara k'a ye nin faga o y'o faga. Nabila Ibrahima dɔ fɔ ko jahili don. Ko nin tɛ ko ye ne ka nin nin ma ne ko ka ni de don la. A ko e ko min fɔ Ala ye ni don dɔ la e ɲɛna wa? Ala de fɔ Nabila Ibrahima ye. An bɛna fɛn Ibrahima ye ka ɲini Ala fɛ yɔrɔ min Ala baara min kɛ. An bɛna a dalilu de ye nin ye. Komi Ibrahima a y'a dɔn ko jahili don. Ni ni jahili bɛ kuma ka d'a sɔrɔ a ka sira girin ye. Ibrahima y'a to lɛkɔrɔ. Ala ko cogo di? Nabila Ibrahima ko. Ibrahima ko. Ne kan bɛ Alahu taala min ma. Yaati o bɛna bi shamsi tile. A bɛ tile bɔ kɔrɔn fɛ. E dangaden in kana. Bi tile. I ka tile bɔ tilebi fɛ. Maa maaw talen tora. Maa min kafiriyara. Baatu de ye ka i maaw ta. I jɔlen ka to b'a fɔ an b'a fɔ ko denkuru donna denkuru de ye maaw baatu ye. O de kosɔn Ala tɔgɔ de b'a fɔ asbabul bahata. Asbabul bahata. N'i y'o fɔ adamaden bɛ denkuru de don a la a tɛ se ka foyi. Bon a maaw talen tora ten Ala ko cogo di? والله تعالى لا يهدي القوم على الموكنا ما من غير يشان باوي او كالذي وما يجي كم ما شوا ما من تبنا على قرية تبنا دولة يا سو دوي دوي بينم على روسيا كلاوكا أتكلم يكندو وجمندو يويا نار بيننا ما يلقى هذه دوينا بعد موتها دوين سلم ne ye Ozeru de ye. Ozeru lɛtɛ hɔn. Ale tun bɛ jɔnya la. Bɛti kadiri cilen. A nalen ka bɔ jɔnya la. A na dugu karilen sɔrɔ k'a da. A ko ala bɛ se ka nin ɲɛnamaya cogo di? A y'o fɔ yɔrɔ min. Ala ale yɛrɛ faga o yɔrɔ bɛɛ. K'a sigi a ye san 100 kɛ. San 100 tɛmɛnen kɔ. Ala nana ɲɛnamaya mɔgɔ sa a bɛna dugu bɛ ɲɛnamaya cogo min a bɛ o cogo yira a la. Masaw ta ala k'a ma. Jeli jeli don. Ne y'o sigi yan nɔ. A ko yoma ne ye tile kelen de sigi yan. Walima tile dɔ. Masaw ta ala ko o kuma bila. Labisa i sigira yan. San 100 y'o de sigi yan. E ka filɛli kɛ. I ka toro dumuni min b'i bolo a lajɛ. I ka raisin ji bisilen min b'i bolo n'o y'i ka miniji ye o lajɛ. O lajɛ o ma yɛlɛma. O ma yɛlɛma fiyewu. Toro ye san 100 kɛ a b'a cogo la tumu ma don a la. Raisin ji darani falen b'a la a sigilen bɛ kalakala ma bin a la a ma yɛlɛma ka bɔ a cogo la. Mɛnɛ ma don a la. La ilaha illallah. Mɛnɛ bɛ ko dɔn koyi. E adamaden de ma ko dɔn. Mɛnɛ bɛ ko dɔn e adamaden de ma ko dɔn. N'i y'i ka di sigi sisan i y'i bolo ka ko li wakili sultan n'i ye masakɛ ka wakilu ta ye n'i y'o kɛ waramisɛnnin ye kolo ta yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ wara ye kolo kolo dun a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min wolo kɛra ka fɛrɛ bɔ ye maana a wulila k'i jɔ a kulo la fali wulila k'i jɔ ka kulo falamma mana min tabayyana ni bangeni kɛra lahu Uzairu ye Uzairu ko alamu ne b'a dɔn a ko Alahu taala qadiru ala ye se masa ye ala kulli shay'in ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan e ka wagati ko suma ne nabila Ibrahima ko a ko ya ma e ka ne yira ni ɲɔgɔn ye cogo min tuhyil mawta n'i bɛ su ɲɛnamaya. Ni denmisɛn minnu bɛ yen n'u hakili ka gɛlɛn i y'a faamuya n'u hakili ka gɛlɛn i bɛ nɔnɔ kɛnɛ i ka taa ayatal kursi ka n'a bila nin kadiri in na i b'o sɛbɛn siɲɛ 8 nɔnɔ kɛnɛ la i bɛ tila di i b'a sɛbɛn diji fɛn la siɲɛ 8 o ye di ta ye i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta k'o a dama k'o k'a dama buteli kɔnɔ i bɛ di ta k'o k'a k'a dama buteli kɔnɔ tile fɛ i bɛ nɔnɔ kɛnɛ ta d'a ma su fɛ i bɛ di ta d'a ma a hakili bɛ diya. Allahu akbar. قال وإذ وقت قال وإذ وقت قال إبراهيم نبي إبراهيم ko ya ma e ka ne yira ni ɲɔgɔn ye ko min tuhyil mawta ni su sara i b'a ɲɛnamaya cogo min o yira n na masaw taala ko a ma awalam tu'min yɛrɛ ma limaniya n'a ye wa nabilayi Ibrahima ko bala limaniya n'a ye walakin n ka sa n y'a ɲini de k'o kɛ mɔgɔ sɔrɔ dusukun ka se ka maafawiya n'a ye sini maa ɲɛ dara fɛn kan o maafawiya ka bɔ dusukun kan ka tɛmɛ fɔli ta kan Namuru ye ba a ɲininkali min fɔlɔ ala y'o kɛ e ɲɛna wa ala ye maa ɲɛnama e ɲɛna wa o de y'a to a ye ɲini ala fɛ Allahu akbar masaw taala ko nabila Ibrahima ma e ka 4 minɛ kabini kɔnɔ la fasuruhunna i k'olu kafo ilayka ka t'i ma a sogo tigɛ tigɛ i ka siw bɔ bɔ ka siw ɲagami ɲɔgɔn na ka sogo bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔ juzu an e ka ton kɛ kulli jabalin kulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan kabini kɔrɔ tigɛlen ninnu sogo la o tɛmɛnen kɔ i ka kɔnɔ ninnu wele n'o kɛra kɔnɔ ninnu bɛ n'i ma saya yɛlɛla o yɔrɔ bɛɛ a ye bɔ minɛ a ye dugamasakɔrɔ minɛ a ye kaa minɛ a ye dununkɔrɔ minɛ nin fɛn 4 ala ye fɛn dɔ don ninnu na ni dun la o tɛ fɛn tɔ la a y'u minɛ min kɛ a y'a bɛɛ faga ka kunkolo da kɛrɛfɛ k'a sogo bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka si bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na a tora sa a kɛrɛfɛ kulu minnu bɛ yen a bɛna dɔ tɔ nin kan a bɛ taa dɔ tɔ nin kan a bɛ taa dɔ tɔ nin kan a bɛ taa dɔ tɔ nin kan a bɛ siw kɛ o cogo la tuma min n'a y'o dafa a ye ala k'a ka kunkolo minɛ a ye kunkolo minɛ kunkolo ni kan min ye sa o t'o ɲɛ f'a ye. kan jumɛn ye? A y'i jɔ, a y'u wele min kɛ, la hawla wala quwwata illa billah. A jɔlen, kunkolo fila bɛ nin na, kunkolo fila bɛ nin na, bolo bɛ ka lamaga lamaga lamaga, nka sogo bɛ ka pan pan ka tigi kunkolo sɛgɛrɛ. Min mana se min ma, n'o o sawuraya dafara, o bɛ kunkolo tuba ka bɔ bolo k'a kasi yɛ. Ala jɔn, wa n'a ye maa tɛ Ala dɔn komi sufiw. Mabilɛ, maa tɛ Ala dɔn komi sufiw. Ilmu zahiri tɛ Ala dɔn, ayi, tɛ Ala dɔn. Zahiri kɛbaga caman bɛ yen, i mana tɔ talon ni wari ye, a bɛ taa wari nɔfɛ. I tɛ sufi den ba kelen sɔrɔ o la ni nkalon da yɛrɛ na sufiya tɛ dɛ. La hawla wala quwwata. Min tɔ ye kelen de ye yɛrɛ. N'a ye fɛn min ye, i bɛ da o de la. Abulayi, i ye fɛn min ye, i bɛ da o de la. A tɛ ye, fɛn bɛ yen, i t'a fɔ fɛnɛ yɛrɛ. Ayi, dɔw tɛ fɔ. An ka taa. E k'a dɔn anala ka fɔ Alahu taala azizun, Ala ye yakalabolo masa ye, foyi tɛ Ala dɛsɛ. Hakimun, ma ka bi ka basi ka kiiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ. Maaw misali yunfikuna amwalahum, maa minnu b'u ka nafolo saraka Ala ko sira fɛ, kamasali habatin, Ala ko ɲɔkisɛ kelen misali, ɲɔkisɛ kelen ye foni kɛ ɲɔkuru 7 la, ɲɔkuru in kelen kelen bɛɛ la, mi'atu habatin, ɲɔkisɛ kɛmɛ kɛmɛ b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Alahu taala yudaifu, Ala bɛ jidili kɛ liman maa ye, ni maa min y'a jɛ, a bɛ fɛn jidi ye min ka ca ka tɛmɛ ɲɔkuru 700 kan. Ala waasiun, ale ka hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don. Alimun, dɔnni masa don, maa ye maa min jidi ka kan. Maa minnu b'u ka nafolo saraka ye Ala ko sira fɛ, o tɛmɛnen kɔ, i tɛ fɛn nɔ don, u ye fɛn min saraka, u t'o nɔ don mannan ni kunnadali ye, u t'a a nɔ don ni nɛni ye. O tigilamaaw ka baraji dafalen b'u ye u ma yɔrɔ wala khawfun, siran ma kɛ alayhim olu kan, olu yɛrɛ fɛnɛ ma kɛ yahzanun lahara don. Kɔrɔfɔ min ye kuma ɲuman ye k'o fɔ delilikɛla ye k'a lasegin n'o ye, ani yakabu maghfiratun, a ye delili daminɛ k'a ko karisa ya Ala maa ni sɔnna yafa ma, a k'a dabila joona, o da ka o ka fisa min sadakatin ka tɛmɛ saraka kan ni kunnadali ni tɔɔrɔ ye min nɔfɛ. O cɛkɔrɔba bɛ se ka bɛ se ka baara kɛ ni bɛna ŋɔn bolo ma a fasalen ninnu, n'i y'o kɛ dɔrɔn, i ka baara baara bara ye jeni a tiɲɛ. Allahu akbar. Ala ghaniyyun, ala ye masa kaarilen ye ka bɔ jɔnw ka saraka ma, masa muɲunen don tuma min n'a ye yankata yaakaru ka alikiyama don kɔnɔ. Ya aw mɔgɔw, maa minnu limaniyara, la tubtilu sadaqatikum, a kana ka saraka bɔlenw baraji tiɲɛ ni kunnadali ye wala ni tɔɔrɔ ni nɛni ye, i n'a fɔ maa ka saraka bɔ cogo, maa min b'a ka nafolo saraka maaw ka yɛrɛ yira kosɔn, a tigi limaniyalen tɛ lillahi Alahu taala ye, a limani tɛ ni don ye ni ye don laban ye. A tigilamaa ka saraka bɔ misali kamasali safuwani, n'a bɛ komi kulu fɛrɛnnenba misali, ni maa min taara bugurijɛ kulu fɛrɛnnen kan, ni sanjiba nana bugurijɛ in sɔrɔ kulu fɛrɛnnen sanfɛ, a ye kulu in to sallan, a nugulen b'a cogo la. I taara i ka sɛgɛbugu sɛgɛbugu tigɛ la, i ye sɛgɛbugu tɛ tɔn, i y'a nana n'a ye ka na kɛ kulu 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 fɛrɛnnen dɔ kan, ko n bɛ taa so, n bɛ taa minɛnw ta ka na, sanji fɔr'i kɔ, hali i t'i yɛrɛ tɔɔrɔ ka taa, i b'a di tɛ foyi sɔrɔ yen. A ye sɛgɛbugu bɔ waati de b'a la, an ka an yɛrɛ fɛ yan o, a waati de b'a la, n'o waati dɔ tɛmɛna, a t'a bɔ bilen dɛ. Samiya bɔ don n'a samiya ma se, o de ye sɛgɛbugu ni kuma ye. Allahu akbar. Olu fanga tɛ se foyi kan mimma, kabini fɛn na u ye fɛn min baara. Ala la yahdi al-qawma, Ala tɛ maaw kana maa minnu kɛra kafiru ya, t'u ka baara ɲɛ u bolo. Maaw misali, maa minnu b'u ka nafolo saraka Alahu taala jɛ jaati ɲini kosɔn. Ani sabatili kosɔn kabini ni o dalen b'a la ko Ala bɛna baraji d'u ma olu misali ni min ka kan a bɛ komi nakɔforo misali ni maa min taara i ka nakɔforo sigi tindin sanfɛ ni sanjiba nana nakɔforo in sɔrɔ yen ni nakɔforo in ye den a den di siɲɛ fila kan ka min di siɲɛ kelen a y'o ɲɔgɔn fila di n'i y'i ka nakɔ bila tindijan sanfɛ ni sanjiba ma sɔrɔ sanmuso kɔni b'a sɔrɔ a kosɛbɛ ni i sigilen bɛ mɔgɔ min ka foro bɛ kulu sanfɛ ni samiya fɛ i bɛ sanji dɔ kabafɛn dɔw ye kulu fanfɛla la o bɛ ka ji jigin o tɛ se ma ye foro minnu bɛ yen olu bɛ ɲɛ o de sababu la. Allahu akbar Allahu ta'ala ala yeli masai ni fɛn ye ta'maluna fɛn min baara ne b'aw ɲininka yala aw sɔ kelen b'a kanu wa nakɔ foro bɛ kɛ i fɛ nakɔ foro in bɛɛ ye tamarow ye a bɛɛ ye rɛsɛnjiw ye kɔkolo bɛ boli nakɔ foro ninnu jukɔrɔ lahu a b'a tigilama ye nakɔ foro in kɔnɔ yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen b'a ye diɲɛ yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen o bɛɛ dɔ b'a ye foro in kɔnɔ a dun y'a sɔrɔ nakɔ dilanla in yɛrɛ si kɔrɔbayara ka ban denw b'a fɛ o den minnu ye denmisɛnnin lafolo ye olu ma se baara ye fɔlɔ ni fiɲɛ ka na o tigilamaa ka nakɔ foro in sɔrɔ tasuma bɛ fiɲɛ min na ka nakɔ foro in jeni o ka di jeni ye a fɔ cogo do n'i bɛ ko kɛ a kɛ Ala kosɔn n'i y'a kɛ Ala kosɔn o bɛ laban i bolo n'i ye ko kɛ diɲɛ kosɔn a tɛ laban dɛ diɲɛ foyi tɛ laban Ala ko de bɛ laban n'i ye maa fila ye u bɛ ɲɔgɔn fɛ kelen ka baara kɛra Ala ko ye kelen ta ye diɲɛ ko in ka sa diɲɛtigi in ta sɔrɔba b'a la Ala ko tigi in ta sɔrɔ t'o la i sigi sɔrɔ bɛ labaara Ala ko tigi in de bolo nin de ye Ala ta cogo ye. Allahu akbar Ala bɛ kabako bange aw ye nin cogo in de la a dɔrɔ aw an bɛ se k'aw miiri y'aw mɔgɔw maa minnu limaniyara aw ka saraka bɔ kabini fɛn na cɛ ɲuman na a mana baara min kɛ a ye nafolo min sɔrɔ nafolo sanuma a ye jaga bɔ o de la a ka jaga bɔ nafolo la aw masa ye fɛn min bɔ aw ye minɛlafi kabini dugukolo la n'o ye ɲɔ ni yiridenw ye juguma aw kan'o kɛrɛkɛrɛ minnu kabini a ka jagaw la n'a ka sɛnɛkɛɲɔw la n'a b'o de kɛ jaga ye aw yɛrɛ ma kɛ bi a kisi n'a y'o minɛbaga ye juru kunkɔrɔ an dɔgɔmɛdenw fana ɲɛjugu ala dɔw n'u ka jagabɔ tuma sera wari kurun o b'o de ta bon ka sɔrɔ n'a nana ni mɔgɔ nana d'i ma o bɛ cɛ e ka nin komi n y'a dɔn dɔwɛrɛ t'i bolo nin tɛ nin mɛ koyi i b'o fɔ fɛn fɛn na ka dɔ kɛ jaga ye i b'a fɔ ɲɔ o ɲɔ ma aa cɛ ni dɔwɛrɛ tun bɛ yen n tɛ nin minɛ i ka dɔ kɛ jaga ye n tamaruden nin n'i b'o kɛ jaga ye i b'a fɔ fɛn fɛn ma mɔgɔ bolo ko aa cɛ nin tamaruden in bɛ nin ka tiɲɛ i ka dɔ kɛ jaga ye. Allahu akbar aw k'a dɔn k'a fɔ Allahu ta'ala Ala ye masa kaarilen ye kanu masa dɔ seitanɛ a b'aw bagabagali alifakira fantanya b'aw ni Ala kɛ asiranya fantanya ɲɛ a b'aw yamaru ni kojugu kɛ de n'o ye bakiliya ye Ala dun ya'idukum Ala bɛ layidu t'aw ye yafa la ka bɔ ale yɔrɔ ni ye jaga bɔ a b'i ka jurumu yafa a bɛ sɔmɔtiya fɛnɛ sɛgɛ talen ba ye n'i ye jaga bɔ a bɛ dɔ fara a bɛ nafolo jiidi ala ni maa nana ka nafolo jaga d'i ma n'a fɔ karisa ka jaga don i b'a minɛ i b'a fɔ i bɛ dugawu kɛ i b'a fɔ min kɛra ɲinan jaga ye wari i ye wari min jaga bɔ ɲinan Ala m'a sɔrɔ san wɛrɛ o ka kɛ san wɛrɛ ka jaga ye. Ayi o tɛ dɛ jaga bɔra wari min na o kɛ san wɛrɛ jaga ye i b'o dugawu k'a ye. Allahu akbar Ala waasiun ale de ka hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don dɔnni masa don. Man ala bɛ dɔnni di maa ma ni maa min a dili maa ma n'o y'a diya mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye dɔnni d'i ma k'a t'o tigilamaa sɔn khayran hɛrɛ la kathiran hɛrɛ min n'o ka ca maa si tɛ waajuli minɛ illa ulul albab fo n'a kɛra hakilima dunkew ye. Dɔnni ye jumɛn ye, hikima ye jumɛn ye, o ye ɲɔgɔn sɔsɔ a la. Dɔw ko kuranɛ don, dɔw ko ko ale de ye ilimu nafiw ye, o de ye kumaw la sababama ye. Kɔrɔfɔ caman nana. Dɔw ko hikima ko nabiɲumanya don, dɔw ko hikima ka kuranɛ kiiriw dɔn, dɔw ko ko hikima ka kuranɛ faamuya, dɔw ko hikima i ka fɔta n'i ka baarakɛta ka bɛn, dɔw ko hikima k'o ye diinɛ faamuya ye, dɔw ko hikima ye ko ala ɲɛsiranya don, dɔw ko ko kuranɛ don. Aleykum salaam. Yu'til hikmata man yasha. Aha. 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 Mhm. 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 Ah, gagnó. Allah. Aha. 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 يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب. A bɛ dɔ ye a b'a bɛ karamɔgɔ min fɛ, ale tun hakili ka go n'a kun ye ni tilancɛ sɛbɛn, a b'a kalan siɲɛ 200, a bɛ se ka kalan, a bɛ se ka sɔrɔ. I y'a faamuya? A karamɔgɔ nana d'a ma, n'o ye Demba Santara ye, ala k'a lahinɛ, o k'a k'a sɛbɛn siɲɛ 700, a b'a daminɛ dɔgɔkun kelen k'a kan, n'a bɛ ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, juma, sibiri, dimanche, ntɛnɛn, dimanche, o tile 7, don o don a b'a sɛbɛn k'a min. A ko a b'a la ko sɔnna ma Alahu yɛrɛ nana ma sogo la ka n'a f'a ye. A y'a fɔ a ye min kɛ, ale y'a durusi, ale y'a min tuma min na, fɛn o fɛn n'ale y'a kalan siɲɛ 3, a b'i durusi. Awɔ, o don ala sago aw sɔrɔ a b'a la. A ye fa durusi, a ma segin a bilen a la. Ala b'an bɛrɛ sababa ma. Allahu akbar. Bon, yadɔ alimami Shafi ko. أيوة يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. قريش وجه i b'a sɛbɛn ka bila Quraysh ɲɛ n'a na b'a bila, i b'a kɛ nɔti ka bila Quraysh ɲɛ b'a ko k'o sɛbɛn ka tugu k'a bila o ɲɛ. Allahu akbar. وما لم فسي شبيكو إذا لم يزد علم الفتى قلبه هدى وسيراته عدلا وأخلاقه حسنا وبشره أن الله أولاه نقمة ينكل بها من قتل من عابد الوثنى. أقول فلان كتوني نامي بسكون جيري كنانا أمي قال لا هذا جيري تلني الله أمي جو جيري نيانا إذا فاز كلا ما يكون بلاو سيراما ودوني مغاسنا وتفلو بويا نتا تنيا كيو بطلو يا نتا دوني faka kana ne d'i ma dɔɔni faka i bila kɛnɛya sira kan dɔɔni faka jogo ɲuman de d'i ma n'o y'i jɛ dɔrɔn i tɛ dɔnnibaga ye. Allahu akbar. وما Fɛn أنفقتم n'aw silamɛw ye fɛn min nafakati kabini saraka la أو نذرتم walima n'a ye fɛn min dafalen ta kabini dafalen na n'a y'a dafa fa inna Allah kaba Allahu ta'ala ala b'o kalama wa ma min ansaarin mawuli dɛmɛbaaw la lisajilina yɛrɛtɔɲinibaaw ye sadaqat silamɛw saraka minnu n'a b'olu bɔ n'a y'a da kɛnɛ kan فنعم fɛn cɛ ɲana n'o ye saraka kɛnɛ kan di ye وإن تخفوها ka a dogo ka di n'a y'a di alfukara fantanw ma dogo ka di o de hɛrɛ bɛ lakum aw ye wa nukafir anw bɛ binni kɛ ka bɔ aw ma kabini ala jugumanw dɔ ni saraka bɔli ye ala khabirun ala ye dugulen ye ni fɛn ye ta'malun ala fɛn min baara laysa hudahum maaw bɛɛ kɛra ni ma kɛ ayi ka n'o wajibiyalen bɛ Muhamadu kan Allah ta'ala yahdi man ala bɛ maa de kana yasha'u bɛ maa min kɛra ni y'a diya fɛn min tunfiqun n'aw y'o nafaka di kabini hɛrɛ la an bɛ saraka min bɔ ala k'a yɛrɛ kun de ye i bɛ saraka min bɔ i b'a k'i yɛrɛ de وما فمي وما تنفقون فكاتب foyi saraka إلا ابتغاء وجه الله يا الله تعالى جاء وما فمي n'aw y'o nafakati kabini hɛrɛ la yuwaffa b'o sara dafa mun ka d'aw ma alhalama aw la tuzlamuna aw t'aw tɔɲɔ dɛ للفقراء saraka bɛ di fantanw de ma fantan minnu أحصروا maa minnu y'u yɛrɛ ko mugusi ala ka diinɛ kɔrɔtɛli sira fɛ لا يستطيعون maa minnu fanga tɛ se taama la dugukolo ka k'u bɛ taa jago kɛ jahili b'u bisigi ka fɔ nafolotigiw don k'a f'u ye ala n'u ka yɛrɛ sɔminɛ kosɔn n bɛ ka kuma e yɛrɛ min fɛ e yɛrɛ b'u dɔn bisimilahum n'u ka taamasiyɛnw ye nasa fantan minnu tɛ maaw deli ilhafan fiyewu ilhafan fiyewu fantan minnu tɛ maaw deli olu de tamukan ye nin ye a kan ka doli saraka kan ka doli ma ah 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 ilhafan tɛ maaw deli fiyewu yɛrɛ de fiyewu هذا وما فمي n'aw ye nafaka di kabini hɛrɛ la الله تعالى عليم ala ye dɔnni masa ye n'o ye الذين minnu ينفقون maa أموالهم minnu m'u ka nafolo nafaka di sufɛ والنهار tile fɛ سرا gundo la ani kɛnɛ kan فلهم أجرهم ka baraji dafalen b'u ye ma yɔrɔ ولا خوف siran ma kɛ عليهم olu kan o de yɛrɛ ma kɛ يحزنون fujunu fiyewu الذين maa minnu يأكلون الربا maa minnu bɛ riba nafolo dun لا يقومون olu tɛ se ka wuli ka b'u kaburu kɔnɔ إلا كما fa mana kɛ يقوم الذي maa ka wuli cogo ɲɔgɔn ye يتخبطه الشيطان jinɛ shetana bɛ maa min bɔ bi binni de من المس kabini kirikirimasiyɛn la ذلك ni lahala in jiginni riba dunnaw kɛ yali y'a kun dɔn wa bari riba dunnaw olu ko إنما البيع ko sanni feere yɛrɛ fa ni riba bɛɛ ye kelen ye ko jaa b'anw kɔnɔ sa sa 1000 don marchandise la i bɛna feere o bɛ kɛ 2000 ye sani k'a fɔ ye 2000 minɛ dɔ bolo 1000 dɔ ma k'a feere 2000 dɔrɔn. Mɔ n'a jiginna wɔyɔ fɛ dɔrɔn sun bɛ kɛ ni yɛrɛ min fɔra n'a kɛra ɲɛ kan n'a jiginni ŋɔnɔ fɛ dɔrɔn sun tiɲɛna a bɛ ne jigin a ka fura kɛli de la ka su kɔrɔ walima a ka sun to yen fɔlɔ ka kɛnɛya n ko dɔw de bɛ yen n'a fɔra u k'u ka sun bila ne san bi jeli nin ye ne ma ma tile kelen min o tɛ i ka kɛnɛ ye n'i banana ala ala ko k'ale ye binni dɛgɛ ye ala ko يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر a tigilama bɛ fura n'a sɔrɔ tilefɛ fura kɛli ni wajibi don n'a tɛ ka ɲɛ fiyewu f'a ka kɛ tile fɛ a wagati bila fɔlɔ ni sunkalo banna i b'a sara الله أكبر وأحل الله البيع الله تعالى ye sanni feere daga وحرم الربا riba nafolo a y'o haramuya o de bɛ kɛ mɔgɔ min o ma wajibi ni wajuli kan sera maa min ma به i ma yɔrɔ k'a fɔ riba ye nafolo ye riba nafolo ye k'o ye haramu don bari i farala la وله ما fɛn b'i ye saraka min tɛmɛna i b'o dun joli min t'i kan o la وأمره o tigilama b'a bonya إلى الله ka taa Allah ta'ala de ma mɔgɔ min sa n'i siginna ka taa riba nafolo dunni ma halisa olu فأولئك jamakulu olu ye jahanama dunkew ye olu tigitigi olu de duminen don فيها jahanama kɔnɔ يمحق الله الربا silamɛ ye nin lamɛn kosɛbɛ dɛ ala ko cogo di يمحق الله الربا riba nafolo ala b'a barika sama ka bɔ a la pewu riba nafolo n'i y'a lajɛ maa maa bɛ bange wari ta bangi la ka baara kɛ a bɛɛ la laban ye fantanya ye a bɛɛ laban ye fantanya ye parce que i bɛ wari min ta barika tɛmɛna ka bɔ a la. Allahu akbar. ويربي الصدقات. Saraka wala b'o lamɔ o tigilamaa ye k'o jidi. والله Ala la yuhibbu kulla kaffarin, fitiri wale jugu kelen kelen bɛ maa minnu ko k'i bɛ riba tigɛ, Ala t'o tigilamaa kanu, parce que ni maa min kɛra jurumutɔ ye ni riba nafolo dunni ye. إن الذين I k'a dɔn maa minnu n'olu limaniyara, n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na, wa aqamu sala, u ye seli jɔ, wa atawu zakata, u ye jaga di, lahum ajruhum, olu sara b'u ye. O ma yɔrɔ la khawfun, siran ma kɛ alayhim, olu kan, olu yɛrɛ ma kɛ yahzanun, n'o fɔ alikiyama don. Inna alladhina amanu 10 bɛ kuranɛ kɔnɔ, an y'a daminɛ bi, nin ye fɔlɔ ye sa. N'a 10 dafara sɔrɔ, an b'o fɔ aw ye. A ta in kɔni tafsir daminɛ tuma an fɛ minnu b'a kan k'a kɛ don o don, a dɔw ni tɔgɔ kura bɛ na, a y'a ta ni kura bɛ na. N'a 10 dafara, n'i y'a sɛbɛn k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a di muso ma, muso kɔnɔma ma, n'a y'a min, han, n'i y'a 10 sɛbɛn k'a di muso kɔnɔma ma, n'a y'a min, a ka ca la den bɛ kɛ cɛ ye. Kelen, a filanan, n'a b'a min, den tɛ kɛ jɔn kunnango ye. O tɛmɛnen kɔ, a tɛ kɛ maa terejugu ye. Yɔrɔ maa dɔw bɛ yen, terejuguya de b'u o n'a bɛ wolo. N den tɛ kɛ terejugu ye fiyewu. Alayhi salam. Han han, ayi, sanu ni wari tɛ o. E ko hero de, hero ye biye bulu ye, sefa yɛrɛ ye biye bulu ye. Sariyatigiw fɛ yen, sanu ni wari ko in de ka gɛlɛn, i y'a faamu. Ɛ, o fanga tɛ ɲɔgɔn ye wa? Fanga bɛ ɲɔgɔn ye o. Ɔ, sanu dun, han, n'an b'o de ma o, a t'e bolo, a b'ale de bolo. N ko sanu ni wari tɛ, ni sanu wari don, kuma bɛ k'o kan. Dɔnnibagaw yɛrɛ ma sɔn ka kuma fɛn ni biye bulu in kan kosɛbɛ. N t'an kɔrɔ maju ye lahala dɔw y'a la, n'o kɔni mun kɛra, aa, riba ko tun bɛ dɔgɔya. N'o tɛ, u y'u ma kuma kan, an yɛrɛ b'a ma kuma kan. An ka taa. يا أيها الذين Ya aw mɔgɔw آمنوا maa minnu limaniyara, اتقوا الله taqullah, a ye siran Ala ɲɛ. وذروا A ما ka fɛn ye k'a to yen, baqiya, fɛn min n'o tora من الربا kabini riba nafolo la, كنتم n'aw kɛra mu'minina, mu'minu ye. Ya ayyuha alladhina amanu taqullah fana 7 bɛ kuranɛ kɔnɔ. Inna alladhina ye 10 ye, nin ye 7 ye. O 7 min bɛ kuranɛ kɔnɔ, nin de bɛ ka adamaden jugujuguw ka jugujugu juguya basi. Awɔ, o bɛ di moridenw ma minnu mago b'a la, o bɛ n'aw sɔrɔ yen. N'aw sɔrɔ yen, i ka dɔɔnin sara don, ni min minɛ ala k'a dun, a dun, a minɛ k'a dun, a tigi jogo bɛ ɲa. Allahu akbar. كنتم N'aw kɛra mu'minina, mu'minu ye. فإن لم تفعلوا A fɔra k'a ka riba nafolo ye k'a to yen, n'aw ma sɔn k'a to yen, فأذنوا aw kɛla dɔnniya de kɛ bi harbin, ni kɛlɛ ye, min Allah, kɛlɛ min bɛ wala yɔrɔ, ورسوله ani kɛlɛ min bɛ wala kɛlɛ yɔrɔ. وإن تبتم Wa in tubtum, n'aw tubira, فلكم ru'usu amwali, b'a ka nafolo kun kɔni y'aw ta ye. لا تظلمون A tɛ maaw tɔɲɔ, wala tuzlamuna, maaw fana t'aw tɔɲɔ. وإن كان ذو عسرة I ye juru don maa min na, n'a tigilamaa kɛra gɛlɛya dunge ye, ɲɛnafilɛli don, ala ye sɔrɔ ka taa nɔgɔya waati ma. وأن تصدقوا Nin ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka ne ka juru b'a la, n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya b'a kan, i k'a ɲɛnafilɛ. N'i y'a ɲɛnafilɛ, alikiyama don, Ala b'i ɲɛnafilɛ. Ɔ, n'a y'o kɛ, i b'o to kotigi ma, i b'o to kotigi ma, n'o ye Alahu taala ye. Parce que n'i ma se o la, i bɛ taa n'a ye fanga la, o bɛ ka wari segin ma. O ye halala ɲini ye, baasi si t'o la. Allahu akbar. وأن تصدقوا N'i ka juru ye maa la, n'a y'a sara k'a tigilamaa ma, خير khayrun, o de hɛrɛlen bɛ, lakum, aw ye, n'aw kɛra ta'lamuna, n'o n'a b'o dɔn ko hɛrɛlɛma y'o de kɛ sa. A nana hadisa la, Ala kɛra ko man anzara mughfiran aw wada'a anhu adallahu Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Maa maa ni i ka junumantigi bɛ gɛlɛya b'a kan, i y'a ɲɛnafilɛ f'a ka taa sɔrɔ, walima i ye dɔ bin ka bɔ juru la a ye, a ko n'i y'o kɛ, alikiyama don, Ala bɛ sigi la, a bɛ suma kɔrɔ. Muslim ye nin hadisa fɔ. Wattaqu, silamɛ, aw ka siran yawman, don ye, turja'una, o b'aw segin don min na, ila Allahi, ka taa Allahu ta'ala ma. Nin de ye kuranɛ aya laban ye jiginni na. Aya si ma jigin nin kɔfɛ, aya si ma jigin nin kɔfɛ. Dɔw ko ko alikiyama, alikiyama ko tɛ dɛ, adamaden sa sa don don. E bɛ sa don min, e delilen bɛ kilimanjaro ni matilaw ni nɛgɛliw taliw de la kungorodɔnnaw. E bɛna sa k'e ta ka bɔ i ka delilafɛn cɛrɔ ka taa ka bɔ kaburu bɔgɔ, o bɛ n'i da bɔgɔ de kan. Min yɛrɛ min yɛrɛ bɛ ka fisa dɔɔnin, min somɔgɔw, min somɔgɔw ye cɛncɛn da kaburu kɔnɔ a ɲɛ k'i da o kan, i b'a da ni minnu bɛ da ɲɔgɔn ye, i b'a da olu kan yen, n'olu bɛ ɲɔgɔn ye, o ye dugumɛnɛw, i bɛna da olu de kan n'o bɛ ɲɔgɔn kan ye. O bɛna tila ka biriki biri da la ko fiɲɛ, maa min b'i fɛ, o de b'a fɔ ko ka fiɲɛ bɔ, fiɲɛ don o bɛ nɔrɔ, o de ye maa min yɛrɛ b'i fɛ ye. A kɛra ka sɔrɔ o don ne ye o don, fɛn min yeli ma ko ba la, i bɛna ye n'o ye mɛlɛkɛli mawuti ye, i b'a ye o don. Allahu akbar. O tɛmɛnen kɔ, u bɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen dafa fɛn na a ye min baara. Ni hɛrɛ don, a sara dabalen bɛ d'i ma. Ni tɔɔrɔ don, a sara dabalen bɛ d'i ma. Danfɛnw la yuzlamuna, u t'u tɔɲɔ dɛ. Ya aw mɔgɔw, amanu, maa minnu limaniyara, maa min yan n'a bɛ juru ta an ni ɲɔgɔn cɛ ni juru ye ka taa tijali ma, min kɛra tɔgɔ wɛrɛ fɛn ye, ko a ye juru in sɛbɛn. Silamɛw, nin ye ladilikan de ye k'a fɔ bɛɛ ye pour que i ka nafolo ka kisi tiɲɛni ma, nanbarali ma. Maa maa n'i sara ka sɔrɔ i dara dɔ la ko gasare dalen b'a la, mais i ka juru b'a la, n'i ma fɛn fɔ maa ye, n'i sara, a tigi b'a fɔ k'ale ka juru dɔ b'i la, i ka juru bɛ min na, o de k'a fɔ ko a k'a fɔ k'e ka juru b'a la, a bɛna de k'ale ka juru dɔ b'i la. Nin kɛra cɛ dɔ sara hiji la, taara hiji la, cɛ kibaruya tununa, n'a fɔ k'a sara, o ye san kelen sigi ka san 2 sigi ka san 3 sigi, a ma ye. O y'a bila a ka nafolo tila, o ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ maa min ka juru b'a la, a terikɛ dɔ bɛ yen nɔ k'ale ka juru b'a la. N bɛ n ka fanga tila fila ye, tilancɛ kelen bɛ d'i ma, n denmuso bɛ yan, n b'o